A ye tamaro tila, a b'a don mɔgɔw bolo ka taa, u b'u ka sun tigɛ a la wulada fɛ. A baraji ka bon kosɛbɛ. Wala o bɛ bɛn. A ka taa fɛ. Ayiwa, alhamdulilahi. Ayiwa, alhamdulilayi, an bɛ Ala fo k'a barika da. Alisilamɛw, an bɛ kuranɛ sura min kan, a nafa bonya kama, mɔgɔ o mɔgɔ tulo donna in na, diɲɛ wuli kofɔ sura de don, bari alikiyama koɲɛ b'a la kosɛbɛ. Ala k'a kɛ ne n'aw ye alijinɛ ye. An bɛ Ala de ɲini, bari diɲɛ ɲini, a diɲɛ ti sɔrɔ, diɲɛ ti sɔrɔ. An bɛna wuli n'an ka walanda ye, an tun y'a bila yɔrɔ min na. A ko maa min filɛ nin ye, n'a bɛna don jahanɛmɛ tasuma bilenba in kɔnɔ, ale de tun ye maa ye n'a b'a ka barodaw la, a nisɔn ka di ka ɲinɛ Ala kɔ ala pewu, k'a bɛɛ kɛ diɲɛ ko ye. Ala ko o tigi de ko don, o bɛna don tasuma na. Ala k'an tanga, Ala kana ɲinɛ. Nin ye ko gɛlɛn ye dɛ, nin ye ko gɛlɛnma ye na. إنه ظن أن لن يحور. A ko nin ye maa de ye, a y'a jigiya de ko a ti segin ka taa Ala ma kaburu kɔnɔ. Ale y'a jigiya ale bɛna to diɲɛ de kɔnɔ yan, ale ti sa. A nɛgɛra de wa, dugukolo bɛ maa nɛgɛ tan de. Ala kana nɛgɛ. بلى إن ربه كان به بصيرا. Ala ko bala, i bɛ baara jugu min, i bɛ fɛn o fɛn kɛ, Ala ɲɛ b'i la. A ye sɔn an ka ɲuman dama kɛ. فلا أقسم بالشفق. Ala ko n ye n kali tile binna sisan, olu bɛ nin mɛn kojugu. Min bɛ k'a fɔ sa, tulo b'a la kojugu. Non, an ka fɔ joona joona k'a di tɔgɔ ma, o ka dɔ dɔ kɛ maaw kun. Ala ko n ye n kali tile bilen kɔ maranga bilenman ninnu na. Ala ko ko ne Ala n ye n kali bi. N'a fɔra ko Ala bɛ kalo la, ɲɛ o ye kabako ye kun dɛ. Ni mɔgɔw tilenna, baara banna na. والليل وما وسق. A ko ye n kali su la ani su tigi dara fɛn minnu kan. Ne Ala ye n kali o la. Aw b'a kalama ko Ala bɛ nin fɛn in bɛɛ kalama. Ala de y'a da, a b'a bɛɛ kalama na. والقمر إذا اتسق. A ko ye n kali kalo la ani kalo jɛra tuma min, a jɛya dara fɛnw kan. Ko n ye n kali o la. Ala filɛ k'a yira i la fɛn ninnu tɛ yen gansan. Fɛn o fɛn bɛ yen, Ala de y'a bila yen, wa a b'a kalama. Naam. لتركبون طبقا عن طبق. Ala ko kali in yɛrɛ jaabi de ye nin ye. A ko adamaden, e ye sɛgɛnbaga ye, wa sɛgɛn b'i ɲɛfɛ dɛ. Saya kɔfɛ, Ala bɛ na n'i fa o nimakara n'o sagara o dama. I salen kɔ, ka tila k'i kulu k'i ɲininka. N ko mɔgɔ dɔw bɛ kulu k'a ɲininka, ka tila k'a fa k'a kulu k'a ɲininka, ka tila ka ni bɔ a la. O de kama dɔw b'a fɔ: a Ala, anw sɛgɛnna sa dɛ, i y'an fa k'an kulu, ka tila k'an ɲininka, ka tila k'an fa k'an kulu. Dɔw bɛ nin de fɔ de. I bɛ nɔgɔ k'i kɛ de, i b'a fɔ i tɛ yen. O tuma na, ko gɛlɛman dama bɛ Ala ye, ka Ala ko gɛlɛman dama bɛ adamaden ye. N'i ɲininkara nin bɛɛ la, n'i ma ɲuman kɛ, e bɛ tila ka taa don tasuma in kɔnɔ tuguni. Aa, o y'a gɛlɛyalen ye sa. Naam. فما لهم لا يؤمنون. E kafiru, mun de tora aw ye n'aw ti lemaniya sa? Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, mun tora aw ye n'aw ti Ala ye? Nin bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ, saya dɔnnen kɔfɛ, bana b'i minɛ k'o kɛ saya ye, o bana kelen bɛ e minɛ, i bɛ ni la mɛ, o bɛɛ la e bannen don Ala rɔ. Mun b'i ye f'i ka limaniya sa? وإذا قرئ عليهم القرآن لا U b'o yɛrɛ bonya, wa u t'u yɛrɛ majigin ka taa Ala ma fiyewu. An sulilen don Ala ye. Naam. بل الذين كفروا يكذبون. Ala ko balle mɔgɔw tɛ nin kɛ koyi, foyi tɛ kafiriw de bolo koyi, fo ka nkalon de da Ala la, Ala kira la, Ala maw la, Ala ka kuranɛ la. U ka nkalon dɔrɔn de da olu la ka yaala, o de bɛ taa. Ala ko aw b'o baara minnu na, wallahu a'lam bima yu'una. Ala b'aw dɔn min b'a kɔnɔ k'a munumunu. Waati jumɛn minnu tigɛ ni Ala min b'a kɔnɔ ka sin diinɛ mɔgɔw ma, min b'a kɔnɔ ka sin Ala kira n'a mandenw ma, mali don Ala ma. Ala k'an bɛɛ la. فبشرهم بعذاب أليم. Ala k'u kunnafoni ni lansaba ye dɛ, lansaba min bɛ maa dimi lahara, wa o bɛɛ bi Ala m'o cogo ni janfaw ni fɛnw ye, wali ka Ala ka kumakanw yɛlɛma k'a k'i sago ye, i ka sɔrɔ nɔfɛ, i ka bonya ni dɔrɔ nɔfɛ. Ala ko a bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ lahara don ma. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. A ko maa minnu sa n'u lemaniya, u ma dan o ma, u ye baara ɲuman caman kɛ, Ala ko sara b'u ye, sara yɛrɛ yafa b'u ye. Nka yɛrɛ de maa min n'o ni a kɔtigɛbali, a sɔrɔ ka di o, nka a tɛ ban, o fana ye sɔrɔ bɔ da ye. Ala k'an b'o jɔ. O tuma na, suratul Ansat, o de don. O tuma na, an b'ale bila yan, y'ale bannen ye ni Ala ka jɛ ye. Sura min bɛ tugu o la, o ye suratul Buruj. Suratul Buruj, Ala kabako, Ala kabalo kɔnɔ kosɛbɛ, Ala kabalo kɔnɔ. O banna, an bɛ na ni san nka an b'a ɲini Ala fɛ, ni sunkalo banna, an tɛna a dabila, an t'a dabila. Yarɔ, sunkalo ɲɛkɔrɔla mana se, an bɛna a kuranɛ tɔ jigin ni Ala ka jɛ ye. Kuma an bɛna kuranɛ di an ka dugutigiw ma, n'o ye Togo ye, ale k'a tɔ fɔ maaw ye ni Ala ka jɛ ye. Nin sura in b'ale ye nin ye. Sɔrɔ ka lazim, Ala ka kuranɛ ye tiɲɛ fɔ. Ayi, a banna wala suratu Buruj b'a kan mɛ, min ka di i yɛrɛ ye, o ta. Ɔ, baasi t'a la. Ɔ. Ala sɔnna. Kuranɛ bɛɛ ten de. Ni Ala sɔnna. An b'i lamɛn. Insha Nka Allah. diɲɛ b'i bolo. Ni Ala sɔnna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Micro b'a la. Ahan, a b'a la. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala fo ka barika da. A bɛ ka maa min lamɛn nin waati in na, Seko Amadu ka kalanden fitinin don. Nin bɛɛ lajɛlen kama ko Togo. Seko ye sira di, a ko n ka dakuruɲɛ fila fɔ. O la ne tɛ siran bilen fili ɲɛ, sabu Seko bɛ ne ɲɛ yan, a bɛ n minɛ n tɛgɛ ma. Sani n ka taa ɲɛ, n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo u ka sigili la ani u ka lamɛnni na. Nin ye Ala ko ye, siga t'a la. Ka tila ka foli belebeleba ta k'a di an ka guide spirituel ma, n'o ye Cheikh Ahmadu Sidibe Banikɔ Yere, ale min n'a kɛra nɔrɔ ye diɲɛ bɛɛ ma bi, Mali dɔrɔn tɛ, farafinna dɔrɔn tɛ, o tubabula mɔgɔw bɔra ko in kalama sa. Ɔ, n balimakɛ ani n kɔrɔkɛ, n'o ye Cheikh Mamadu Kojugu ye, a ma se ka yan sɔrɔ bi ka sabu kɛ a farikolo ma lafiya kosɛbɛ. An bɛ dugawu ɲini Seko fɛ, a ka dugawu sama ma. O la an bɛna don walanda kɔnɔ inshallah. Sani an ka don, n'i ye jamakulu ta k'a lajɛ dugukolo sanfɛ, saba don dɛ. N'i ye Fatiha ta k'a lajɛ, Ala b'a fɔ ko bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim. Kuma bɛ daminɛ yan. A ye jamakulu saba min fɔ, i m'a ye, a ko kira ma, a fɔ i mantɔn ye u ka ne Ala subhanahu wa ta'ala deli n k'u bila sira tilennen kan, sirata alladhina an'amta alayhim, i hinɛna maa minnu kan, Ala hinɛna maa minnu kan, ko an ka Ala deli a k'an bila olu ka sira kan. Maa fɔlɔfɔlɔ, o ye maa ye, maa minnu ni Ala hinɛn'u la diɲɛ na yan, wa olu fana y'a dɔn koyi ka Ala wale ɲuman dɔn, wa Ala bɛ tila ka t'u sara fana kiyama don. Nabi ɲumanw b'o la, cidenw b'o la, sɔlihul muminunaw b'o la, waliyuw b'o la, sekow b'o la. Ɔ, Seko Amadu, o y'o dɔ ye Mali dugukolo kan yan. Jamakulu filanan, ghayril maghdubi alayhim wala dhalin. Ghayril maghdubi alayhim filanan de ko i ka Ala deli Ala k'an kisi jamakulu ma, jamakulu min Ala yɛrɛ fununa minnu kɔrɔ. Ɔ, maa dɔw bɛ ka taama dugukolo sanfɛ, Ala min y'u dan, o dimi bɛ o kɔrɔ. Ko tuguni, ghayril maghdubi alayhim wala dhalina, wala dhalina ye dɔlinaw fana bɛ yen, maa minnu ye Ala ko in dɔn, u dara la ko tiɲɛ don, u ma se k'a waleya, olu ye sira de bila pewu, u tununa, o ye maa tununnenw de ko ye. Ala hinɛna maa minnu na, ani maa minnu bɛ yen ni Ala funun'u kɔrɔ, ani maa minnu bɛ yen n'u tɛ tiɲɛ yɛrɛ sira kan bilen, u tunun bɛ pewu, o maa saba de bɛ ka yaala dugukolo sanfɛ. An b'Ala subhanahu wa ta'ala deli a k'an fara maaw kan, maa minnu a hinɛn'u la. O la an b'a a daminɛ insha Allah ni suratul takwiri ye, walima an k'a fɔ suratul infitar. An b'a daminɛ yen, ni Ala ye yɔrɔ min nɔgɔya an ye, an bɛ da insha Allah. Seko Amadu bɔra ka kuma min kan, o ye kiyama ko de ye. Kumana an bɛna o sura wɛrɛ fana ta min bɛna kuma o lahara ko in kan hali sisan nɔ, suratu infitar. Bismillahi rahmani rahim, idha as-sama'u infatarat, wa idha al-kawakibu intasarat, wa idha al-biharu fujirat. Musa Sidibe, an bɛ yan de. Ala ko ni kiyama don sera, An sigi bɛ ka donba de kɔnɔ dɛ. An sigi bɛ ka donba de kɔnɔ, kabako don. Ka tila ka mɔgɔw ye tuguni, u ɲinɛ m'a kɔ, ka tila ka mɔgɔw fana ye, u da m'a la, nka u siga m'a la halisa, u labɛnnen tɛ fiyewu. Allahu akbar. A ko ni kiyama don sera, ko sankolo na dayɛlɛ, sankolo min na an ɲɛ b'a la, ko a na dayɛlɛ dɛ, mɛlɛkɛw bɛ jigin. Wa izal kawakibu intasarat, ko nin don de dolow bɛ sira bila. Awɔ, kow filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa ordre de la, kow bɛɛ sigi b'a sigi cogo la. Kalo bɛ boli a ka sira kan, dolo bɛ boli a ka sira kan, tile bɛ boli a ka sira kan. Nka ni diɲɛ wuli kuma sera, o don kelen la, ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲaami dɛ. N'i ye sankolo lajɛ, jatigɛ ka jugu. Ni i bɛ dugumakolo fana lajɛ, o jatigɛ tɛ tɔ to maa na. Nin ye don gɛlɛnba ye dɛ. Wa izal biharu fujirat, dugukolo sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don ɲɔgɔn na dɛ. N'u donna ɲɔgɔn na, a bɛ taa laban jumɛn na? A bɛ taa laban jali de la dɛ. N'u donna ɲɔgɔn na, a bɛ taa laban jumɛn na? A bɛ taa laban jali de la koyi. Aa, nin ye don gɛlɛnba ye. Nin don in, a bɛ gɛlɛya kafiriw bolo kosɛbɛ, nka minnu, alhamdulillah, Ala n'olu hakili sigi. O de don wa izal quburu bu'thirat, o dugukolo a bɛ yɛrɛ yɛrɛ ni ka funti ka fɛn labɔ a kɔnɔ, fɛn min ni o suturala a kɔnɔ, n'o ye adamadenw su ye. O adamadenw bɛ bɔ ni kaburu kɔnɔ nin don dɛ. Fɛn fɛn sigilen filɛ bi, n'an bɛ ka kuma lahara kɛnɛko kuma kan, o kumana ko nin bɛna kɛ dɛ. A bɛ se ka kɛ, a bɛ kɛ dɔw ɲɛna parce que maa tɛ diɲɛ wuli kuma dɔn. A tɛna kɛ dɔw fana ɲɛna dɛ. Nka nin kɔni, n'o dun kɛra, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, ko ni bɛɛ kelen kelenna bɛna dɔn i ye baara min kɛ ɲuman na k'a bila i yɛrɛ ɲɛ kiyama sani ka sa, k'i b'a dɔn fana i ye baara min sinsin k'a bila i yɛrɛ ɲɛ diɲɛlatigɛ la yan, k'i b'o fana, i bɛn'o dɔn dɛ. I ye projet min monté, san wɛrɛ ne bɛna nin kɛ, nin baara ɲuman in, n bɛna nin kɛ, n bɛna nin kɛ, i y'o minnu labɛn ka bila i ɲɛ sani san wɛrɛ ka se, e taara Ala fɛ yen, o tuma na e bɛna dɔn k'a fɔ i taara ka baara min to yen, o sigi k'a sɔrɔ a ma se ka waleya, k'i hakili bɛna jigin a la. Sani ka sa, i ye ɲuman mun fana bila ka taa i yɛrɛ ɲɛ, k'i hakili bɛ jigin min lajɛlen la. O de kosɔn Seko Amadu, ale miirila nin don na ka taasi nin don na, ale ma diɲɛ kɛ foyi ye bilen. Ala ye min d'a ma, a ko n b'a a tila ni mɔgɔw cɛ, ne ni mɔgɔw bɛ jɛ a la. O de y'a bila nin baara in na. N'o tɛ k'a fɔ k'a tɛ wari valeur dɔn wa, a bɛ wari valeur dɔn kosɛbɛ, a bɛ wari dɔn kosɛbɛ. Aw b'a jateminɛ, ne m'a fɔ ɲumankɛlaw tɛ Mali kɔnɔ, o bɛ yen, nka karamɔgɔ, mɔgɔw bɛ taa wari di min ma, o ka nin ɲɔgɔnna baara kɛ Mali dugukolo sanfɛ, a man ca dɛ. Maa caman bɛ fɛn min kalan, i t'a baara kɛ. Seko Amadu, a ye kuranɛ min kalan, a filɛ o baara la nin ye. A ye fiku minnu kalan, min fɔra o kɔnɔ, a b'o baara de la. Kalan man gɛlɛn koyi. Fɛn min fɔra kuranɛ kɔnɔ, fɛn min fɔra hadisa kɔnɔ, fɛn min fɔra fiku ni tawhidi kɔnɔ, i k'o baara, o de ka gɛlɛn. O tuma an bɛ dugawu kɛ nin guide spirituel ye, an bɛ dugawu k'a ye, Ala ka si ni kɛnɛya kalifa a la k'an mɛn nin baara in na. Fɛn don nata la, a bɛna dɔgɔya kosɛbɛ. Seko a bɛ zawiya wɛrɛ jɔ min bɛna bonya ni nin ye dɛ, sabu jama b'a kɔ cogo min na, jama b'a kɔ. Anw bɛ dugu kɔnɔ, kuma min bɛ ka fɔ, an b'a kalama. N bɛ seko nisɔndiya k'a fɔ ko hɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na, jamaw bɛ a nɔfɛ ka na. Ko nin don, mɔgɔw na fɛn, i na fɛn dɔn i ye min bila i yɛrɛ ɲɛ ani i ye min ɲɛ sigi k'a bila k'a fɔ k'i bɛn'o kɛ. O de kosɔn maa man ka kojugu ŋaniya k'a bila ko san wɛrɛ ne bɛna nin kojugu in kɛ, walima sinikɛnɛ n bɛna nin kojugu kɛ, walima sini n bɛna nin kojugu kɛ. I tɛ sa kuma dɔn dɛ. Toujours i ka ŋaniya ɲuman de ta k'a bila i yɛrɛ ɲɛ. Ya ayyuha ya ayyuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Nin yɔrɔ la, Ala kumana maa min kɛra Ala ma fitiriwale ye, na an k'o ma ko kafiri. Kafiriya tɛ dɔwɛrɛ ye, o maa min banna Ala la ka kɛ fitiriwale de ye. Ala ye ɲuman k'a ye, nka ale b'a sara juguman na. Kumana ko o tigilamɔgɔ ma, mun de y'i lasu k'i nɛgɛ ka kɛ i ma Ala ka sɔsɔli kan? K'i jala gɛlɛ Ala la, k'a kɛ i n'a fɔ foyi m'e da. I bɛ Ala kota la su, i b'a la tile, hali i tɛ miiri n'a ye. Ko mun y'i nɛgɛ? I nɛgɛra dɛ. Fɛn jumɛn de y'i nɛgɛ? O tɛ sɛtana ye. Ala k'an bɔsi ka bɔ sɛtana bolo. Ko masa min y'i da, n'o ye masa fonisire ye, ale de ye fonisireya k'i kan sani e k'a fɔ k'i bɛ ɲuman kɛ Ala kama. Ala de hinɛ e la fɔlɔ. N'o tɛ, n'a kun ye Ala ja, a tun bɛ se ka an ka dafɛn wɛrɛ min tɛ hakilima ye, min tɛ adamaden ye, nka a ye e a hinɛ e la ka e kanu k'i ka maaninfin sen fila ye. Koba de ye nin ye dɛ. Ni maa min y'i yɛrɛ sɔrɔ maaninfinya kɔnɔ, Ala ye fɛnba k'i ye dɛ. Ɔ, nka n'i banna adamadenya fana na ka t'i yɛrɛ fara baganw ka dalaka, ko masa min y'i dan k'i tilen, a b'i senw jɛngɛ i n'a fɔ baganw ta jɛngɛ bɛ cogo min. N'i ye fɛn ɲɛnama fɛn o fɛn minɛ k'a lajɛ, o senw n'u bolow, o ni e taw tɛ kelen ye. Adamaden n'a y'i jɔ, a tilennen don ten nɛti. N'a y'a diya, a b'a sen kuru fana. Nin ye hinɛba de ye. An bɛ Ala tɔnɔ, a m'an kɛ bagan ye, a m'an kɛ misi, a m'an kɛ saga ye, k'an jɔ an sen kan ka kuma don an da. Nɛ bɛ fɛn caman da kɔnɔ, Ala ma kuma nɔgɔya o ye dɛ. Ni bɛ fɛn caman da, nɛ b'o da, o tɛ se ka yɛlɛ. Hali n'a nisɔndiyara, i tɛ se ka yɛlɛ. N'a dusu kasira fana, fo n'i y'a ye i jigintɔ ye. Nka adamaden bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen yira a da la. Nin ye hinɛba de ye. Nka o da, an ma se ka Ala sɔrɔ o ye foyi ye, fo n'a kɛra ka kuma jugu bɔ an da ka dugukolo tiɲɛ n'o ye. Ko minnu bɛ ka kɛ bi, kuma sen b'a la dɛ. Ko jugu minnu bɛ ka kɛ bi, kumakan jugu sen b'a la. O kumakan jugu de bɛ na ni kɛlɛ ye. Nɛni bɛ bɔ da de la, o o de bɛ na ni kɛlɛ ye, o de bɛ na ni dusukasi ye, o de bɛ na ni dimi ye. Ni da ko k'a bɛ dilanni kɛ, a bɛ se ka dilanni kɛ. Ni da ko k'a bɛ tiɲɛni kɛ, a bɛ se ka tiɲɛni kɛ. O de la, an ka miiri, Ala ko foyi kana an nɛgɛ ka kɛ ale sɔsɔli kan fiyewu. Ale min ni a fonisira la anw kan, ale min y'an da k'an tile, fi ayi suratin ma sha'a rakibaka, k'an bila sawura la, k'an bila yecogo la, yecogo min diyara ale ye, Ala subahana wa taala yɛrɛ ye, k'an bila mulu la. A y'an da ka bɔ mulu la, mulu mun ye Muhamaduya mulu ye. Ko Amadu sigilen bɛ yan, o de la ale tɔgɔ ma, a tɔgɔ dara min na, cɛbaw ka cɛba, nabiɲuman laban. Ee, ko Seko Amadu tɔgɔ dara nin de la. O de la ne tɛ ɲina, n tɛ sɛgɛn ka kuma in fɔ, n b'a ta ni ka segin. Muhamadu ni tɔw tɛ kelen ye dɛ. Wa tɔgɔ ye, o ni tɔw ma kɛ kelen ye, wa ale ni tɔw fana tɛna kelen ye. Dɔ bɛ se k'a fɔ ko Sidibe, dɔ bɛ Sidibe d'a kan k'a sɔrɔ hali i m'a fa ye. N'i ko Seko Amadu dɔrɔn, Seko Amadu ka ca Mali kɔnɔ. N'i ko Seko Amadu, u bɛ se k'a fɔ ko Sidibe. Aa, don dɔ bɛ yen dɛ, don dɔ bɛ yen, siga t'a la. Mana a y'an bila mulu min kɔnɔ, adamaden bilala Muhamadiya mulu de kɔnɔ. Ka adamaden kunkolo lajɛ, Seko Amadu y'a fɔ n ɲɛna ko adamaden kunkolo k'o ye mimu de ye. Muhamadu tɔgɔ, n'i y'a sɛbɛn, arabu kandɔnnaw b'a dɔn, n'i ye Muhamadu tɔgɔ sɛbɛn, mimu fila b'a la, dan kelen a kelen. A fɔlɔ fɔlɔ, kunkolo, o ye mimu ye. Ko disi walima kɔnɔbara, k'o ye mimu filanan ye. O tuma na, bolo, ni adamaden taamatɔ yɛ, n'i y'a bolo lajɛ, o bolo ye haw de ye. Sen fila, k'o ye dalu ye. O adamaden dala nin mulu de kɔnɔ. A y'an kanu dɛ. Ala bɛ anw fɛ, nka anw de bɛ ka ban Ala la. F'an ka kɛ Ala fɛ. A ko kalla bal tukazzibuna bid-din. Ɔ, mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka Ala ko nangari, minnu fana da bɛ Ala ko la k'a fɔ ko tiɲɛ na kow ma k'a yɛrɛ ma, sankolo dabaa bɛ yen, dugumakolo dabaa bɛ yen, nka olu ma se ka kɛ silamɛw ye fiyewu, n'u bɛ ka lahara don nkalontigiya, ka sara don nkalontigiya, k'u bɛ ka ko in miiri cogo min na k'a tɛ ten dɛ. Ayi, ko in tɛ ten. An ma da k'an bila ten fiyewu. Wa inna alaykum la hafizina, kɔlɔsibagaw de bɛ anw na. Awɔ, Ala m'anw da ka na an bila dugukolo sanfɛ ten gansan dɛ. A ye adamaden tellement que a ka bon Ala bolo, a ye kɔlɔsilanw bila anw kan k'an kɔlɔsi de su ni tile, yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. O ye jɔnni ye? Kiraman katibina. O ye mɛlɛkɛbaw de ye, mɛlɛkɛ minnu n'u kanu bɛ kabini Ala subahana wa taala yɛrɛ fɛ yen, mɛlɛkɛ minnu bɛ yen ni Ala kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔba d'u ma, Ala kɛlen bɛ k'u bonya, ko ninnu de bila bɛ ka adamadenw de kɔlɔsi dugumakolo sanfɛ. I k'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ fɛn dennin ye dɛ, wa i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka baaraw bɛɛ ta ye k'a ban. Ya'lamuna ma taf'alun. Mɛlɛkɛ ninnu foyi tɛ kɛ u ɲinɛ ma adamaden fɛ. An bɛ fɛn o fɛn kɛ su jirifin kiri, i kelen pe ye min kɛ, i ye min kɛ dugu kɔnɔ, i taara min kɛ kungolo kɔnɔ, i kelen bɛɛ dabali minnu labɛnna su ni tile, i balimakɛw kɔ, i balimamusow kɔ, sinamusodenw, sinamuso ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ baara min na dɛ, wa mɛlɛkɛ bila min kɔ, ne ba, a b'a la k'i sɛgɛsɛgɛ. I tɛ se ka da nin kuma in na fiyewu, tɔgɔ ka nin kuma, i tɛ se ka da la fiyewu fo don min ni i tɛ se ka ji min tuguni, fo don min sigi minnu sigi min kɛrɛfɛ, olu jigi tigɛra i ka kisi la. I bɛ da la k'a fɔ ko aa, min kun fɔra tiɲɛ don koyi. Ja ne ka baara bɛɛ lajɛlen kɔlɔsila nɔfɛ k'a ban, ja bɛɛ lajɛlen sɛbɛnlen don. Adamadenw f'an ka sigi de. N'i y'a ye kɔngɔ ni minɔgɔ na bi k'an sigi tile 29 walima tile 30, ah, an b'an ko kɛ kulonkɛ ye bilen dɛ. K'o bɛɛ kɛ k'a ban, e ka tila ka segin i ka kɛwale juguw ma tuguni. Ko dɔw b'a bila de ko ni sunkalo banna de bɛ nin kɛ. E bɛ sun mun na o la bilen? I pɛrɛnnen don ka ni nin kalo kelen in a fɔra ko kɔ kɔnɔ, n'o banna dɔrɔn n bɛ tɛmɛ ni n ka kow ye. Hali k'a dabila. Awɔ, hali k'a dabila. Ala subahana wa taala a ye kuma don Ala kira da, Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma kunfɛ: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad ti kuma kunfɛ ko wahayu. Ko Muhammad de kumana ko man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Ala kira ko ni maa min ye sunkalo sun limaniya yɛrɛ kama, k'a fɔ n bɛna taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ, o siranya kosɔn, ko n'i ye sunkalo sun ani k'a fɔ e bɛna taa fɛsɛ fɛsɛ Ala ɲɛkɔrɔ, n'i ye sunkalo sun, Ala b'i ka juru bɛɛ lajɛlen yafa k'a bɛɛ jɔsi ka bɔ yen. Foyi t'i ma bilen n'i sara i ka taa don alijinɛ kɔnɔ. Ɔ, juru bɛ bolo ka bɔ e la tuguni, e tilala ka t'i yɛrɛ fili ji nɔgɔ la. O tuma e ko kun ye mun ye? Mana sunkalo ye, an bɛ k'a kɛ ni limaniya min ye, sunkalo mana taa ka bɔ yen, o limaniya kelen ka to an na. A ko mɛlɛkɛw b'a dɔn an bɛ fɛn minnu kɛ la, foyi tɛ dogo o la. Innal abrara lafi na'imin. Ko lahara, diɲɛ mana wuli ka bɔ yen, ni an taara lahara kɛnɛ kan sa, jatew mana ban pewu, ni bɛɛ taara i ka yɔrɔ la, innal abrara lafi na'imin, ko ɲumankɛlaw u bɛ nɛɛma na. Ala k'an b'o la. Amin ya rabbi. U bɛ alijinɛ so nɛɛmalenw kɔnɔ, so minnu ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ na yan, so minnu i mana a mankutu fɔ cogo o cogo, i bɛ dɔɔnin de fɔ a la. Ko ɲumankɛlaw bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ o sow de kɔnɔ. An k'an jija an ka ɲuman kɛ. Ɲuman ka gɛlɛn dɛ, ka fɛn bɔ i kun k'a di mɔgɔ ma. Fɛn min man di sitanɛ, o de y'o ye. A b'a fɔ n'i ye nin di, a bɛ ban koyi. Ee, e kun ye waribatigi ye, n'i ye nin bɛɛ di, mɔgɔw bɛ tila k'i fantanama ye. E t'a miiri k'a fɔ ko a kun t'i bolo, ko Ala de y'a d'i ma wa? Ala ko ko la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. N'a ye n barika da ni n ka nɛɛma dilenw ye, n na o jidi, nka ni aw kafiriyara ne ma ka kɛ fitiriwale, n ka jahanama ka jugu dɛ. Maa minnu y'o nin yɔrɔ in dɔn, a man ca. Kari de b'o kɛ, sɔrɔ bɛ maa caman na, o tɛ se ka di dɛ. Mɔgɔ min bɛ yen ka 201 fa ko k'a bɔ k'a di, maa min bɛ ni dugumana cɛ k'a bɔ k'a d'o tigi ma, ko Ala min ye 200 in di, ale bɛ yen wa, a bɛna a dɔ wɛrɛ di yan. E dara, o ye limaniya jɔn ye dɛ. Nin yɔrɔ la, a tɛ se ka tɛmɛ fiyewu. Mɔgɔ min b'o baara la k'o yira kɛnɛ kan, an na n'an m'o tɔgɔ fɔ dɛ. Sigi bɛ ten ka bɔ Banikɔ farada sigi la yan, fo n'i min ye nkalon da la, sinon i y'a ye a kɛra ɲɛdimi ye, kɔnɔdimi tɛ. An bɛna se ɲɛfɔ ko cɛw bɛ ɲɔgɔn dan ni nin de ye. Dalafɔli tɛ o, n'i y'a fɔ f'i k'a waleya de. O tuma na, minnu ye ɲuman kɛ diɲɛ na yan, diɲɛ sɔrɔ ka kariya kɔ k'a di mɔgɔw ma, ko olu n'u ja alijinɛ kɔnɔ dɛ. Minnu banna k'a di ka taa bila banki kɔnɔ ka kɛ compte bloqué ye, olu jɔlen bɛ tile la, u bɛ mɛn yen dɛ. E diɲɛ diɲɛ tɛ foyi ye. Wayi, diɲɛ tɛ fɛn ye. A b'a nɛgɛ. Allah. Nka sitana de b'a masiri. Tiɲɛ. An bɛ 2020 na. Wala. San 2021, 2021, san ba Isa ka bangeli, u b'a fɔ cogo min na, ka ta o don na ka n'a bila bi la. Nabila Isa u ka bangeli ka n'a bila bi la, u b'a fɔ cogo min na, san 2021, o de tɛ. O tuma na san 2021, k'a ta sisan na ka taa bila san 2100, o bɛna joli sigilen sɔrɔ anw na yan? Hali n'o y'o mɔgɔ sɔrɔ anw cɛla yan, o y'a sɔrɔ tɔ t'o o la bilen dɛ, o y'a sɔrɔ bere b'o bolo dɛ. Jako yɛrɛ tɛ bɛrɛ yɛrɛ o. A ko sera ka ban. Jako tɛ mɛn yɛrɛ. K'a sera. Jɔ an sigi bɛ don o don, an bɛna taa don jumɛn, an sigi bɛ k'o de kɔnɔ. Nka an bɛ k'a kɛ de i n'a fɔ an bɛna san 1000 de balo yan tuguni. Awɔ, o de b'an. An tɛ mɛn yan koyi. An tɛ mɛn. An bɛ se ka min kɛ sisan sisan, an b'a kɛ de. K'a fɔ n bɛna kɛ sini sini, ni waa sɔrɔ, ni miliyari sɔrɔ, n bɛna kɛ tan. Fitinin min bolo, n'i ma se k'o di, hali ni ye miliyari sɔrɔ, i tɛna se k'a I di. tɛ se. O de y'a kɛ o n y'o ɲɔgɔnna caman ye o. Dɔ ye alimamu wele ko ka taa ale ka jaga kɔnte. Jaga kɔntelen k'a ban, k'a bɛnna miliyɔn 6 ma. Ee, a ma se k'a di. Walahi, a kɛra ɲamana. Alimami nana, a ko Togo, ko kɛra na bi, a ye n tɔɔrɔ dɛ. Ee, ne ko n ko e ye kuranɛ de kalan o, nin man k'e tɔɔrɔ koyi. Ko mɛ a y'an wele mun na? An ko a filɛ kɔni. O kuma na, a lajɛ. Allahu akbar. Nin tɛ diɲɛ ka nɛgɛ de ye. Nin ye diɲɛ ka nɛgɛ de ye. Ka mɔgɔw wele ko n bɛna jaga di, jaga kɔntara, ko nin ye jaga ye dɛ, i ka wari yɛrɛ ye. Ee, ko k'a fara ko parce que ko kow ma ban fɔlɔ. Tiɲɛ. Ɔ, ninnu dimina, u taara ka wari dalen to. O bɛ taa. Bamakɔ ɲamana ye. Malimaniya. O kan dɛ. Malimaniya. Kuma f'an ka limaniya de. Walahi. Nin bɛɛ ye suranw de ye mun bɛ ka kuma lahara kan. Su ni tile a bɛ ka fɔ, nka a tɛ don tulo bɛɛ la dɛ. A tɛ don. A bɛ lamɛn dɔrɔn, a bɛ bila yen. A bɛ bila yen. Ko inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ee, i tɛ se ka mɔgɔ dan fɔlɔ dɛ, fo n'a ye fɛn sɔrɔ. Ka samara kolonni ni guloki kolonni to maa na, i t'a yɛrɛ, i t'a dɔn k'a bɔ waati dɛ. N'a ye fɛn sɔrɔ tuma min, n'i ye jogo min y'a la, o de don. O de don. Ni maa dimina, ni a ka maa sɛbɛnw nana deli, n'i y'a ye position min na, o yɛrɛ y'a yɛrɛ ye. O ye tiɲɛ ye. N'a sɔnna olu bolo, mɔgɔ sɛbɛn don. A ka maa sɛbɛn bɛɛ nana, fa ni ba nana, bɛɛ na ko ayi, ee, ne ni ne kɔni dimina ka ban, maa si dugukolo ka maa si de tɛ ne deli bilen, ne tɛ sɔn koyi. Tɛ sɔn. O y'a yɛrɛ yɛrɛ de waati. O kosɔn mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ dɛ. Ala kira de ye nin yɔrɔ fɔ. Kuranɛ ko i tɛ maa ti yaada fiyewu, a ti bɔ a cogo la fiyewu f'a ka fɛn sɔrɔ. N'a ye fɛn sɔrɔ, n'a m'a balimaw bila, n'a ma fantanw bila, i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Ala ka jɔn ye. Sinon aw b'o faama joli dɔn, aw b'o waritigi joli dɔn, n'o ni fantan tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu. A tɛ taa ni ka segin caman de kɛ, a tɛ ɲɔgɔn ye A tɛ ɲɔgɔn ye. Jango n'an taara mori kunda, mori min bɔ k'i jɔ jama na, ni min sɔrɔ a y'a minɛ, ni min sɔrɔ a y'a minɛ. Ee, an ka tiɲɛ fɔ sa, ni tiɲɛ sera, an ka tiɲɛ fɔ. Walahi. A tɛ foyi tiɲɛ mɔgɔ la. A Walahi. tɛ fɛn tiɲɛ. O tuma an bɛ Seko fo, walahi, an b'a fo. N b'a fɔ. Parce que ne bɛ kuma minnu fɔ ka taa, ne bɛ kuran haya minnu tafsiri kɛ ka taa, n'a ni Seko ka baara bɛnna, ne b'a fɔ de. Parce que ne bɛ ale de dɔn, a ye min kɛ n na, n y'o de ye. Donc ne bɛ misaliya ta n'o de ye. A ɲɔgɔnna cɛw tɛmɛna, a bɛ k'olu de ladege. Kanko Musa ninnu tɛmɛna Mali dugukolo sanfɛ yan, minnu taara koba kɛ Saudiya. Kumana ni an bɛ hakili jigin ka k'an bɛ fɛ ka taasi o mɔgɔba ninnu na, an bɛ Seko Amadu lajɛ Mali dugukolo sanfɛ. A ko wa inna al-fujara lafi jahim. N'a ye ɲumankɛlaw ka ɲuman fɔ sisan nɔ, ko minnu banna sa ka kɛ kafiri ye dugumakolo sanfɛ, kafiri ŋanaw, kafiri belebelew, mɔgɔw bɛ siran min ɲɛ, maa tɛ se ka tun minnu na fiyewu. Aa, a bɛ minnu kɔnɔ ko diɲɛ olu ta ye, k'olu bɛna to yan kudayi kudayi, k'olu tigilamɔgɔw, u taa yɔrɔ yɔrɔ jumɛn ye lahara? Lafi jahim, u taa jahanamɛ de la dɛ. U tɛ se ka Ala kɛɲɛ abada. Segu maa maa ni ɲɔgɔn dɔw de kɛɲɛ yan, u tɛ se ka Ala kɛɲɛ dɛ. O hali n'u sa don sera, fura tɛ a la, maa si tɛ se k'u kunbɛn fiyewu. U taa, u taa, u taa. O ŋana belebeleba joli tununa ni mɔgɔw bɛ ka taama o su kaburu kan bi, mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn ko kaburu b'o yɔrɔ la yɛrɛ. O dɔnkilidala ŋanaŋana joli taara ni Ala ko tɛ se ka fɔ a ye. Waritigi joli joli tununa ni sow bɛ ka jɔ kaburu kan bi. Ko an mɔgɔ, anw fɔra mɔgɔ dɔw de kɔ yan. Karuna ninnu tɛmɛna yan, o Namuruzu ninnu tɛmɛna yan, Firawuna ninnu tɛmɛna yan. A kana an b'a ko anw kelen de bɛna to yan dɛ. Wa an fana tɛmɛtɔ de don. Sani an ka tɛmɛ, an ye dugutaalaw de ye. Sani an ka tɛmɛ, an ka ɲuman dɔ kɛ dɛ. An bɛ se ka taa min yira lahara. Fɛn b'i bolo bi, fɛn b'i bolo k'a yira lahara, i bɛ se ka bolo sin min ma dɛ. Sabu i ye fɛn kɛ min bɛ se ka yira. Minnu bɛ Seko Amadu nɔfɛ, u ka da la k'a fɔ k'u bɛ Ala ka cɛba dɔ nɔfɛ. Ne ye dɔɔnin kalan, n ma bɛrɛ kalan. Ko n'i bɛ Ala ka maa ɲini, i b'a jogo de lajɛ fɔlɔ, ani dɔnni min b'a la, ani hinɛ min b'a dusukun na. N'i ye maa kalanlen ye, hinɛ foyi t'a dusukun na, Ala ka maa tɛ. A tɛ se k'a fɔ ko hinɛ tɛ Seko dusukun na dɛ. I tɛ se k'a fɔ ko dɔnni tɛ Seko Amadu la. Ni dɔnni t'a bolo, i tɛ jama y'a nɔfɛ ka kule dɛ. Dɔnni de b'a la. Ni Ala m'a ye yɔrɔ o yɔrɔ, majigi b'a la. Maa dɔw tɛmɛna, ni dɛbɛ dara u ye, u bɛ sigi dɛbɛ kun de la f'u k'a nɛgɛ nɛgɛ k'a bila camancɛ la. O tuma na, ne ye nin ko ninnu de kɔlɔsi Seko Amadu la. N y'a sɔrɔ a b'a la. Ne bɛ Muntugula yan san 4. Maa tɛ se k'a fɔ fiyewu Muntugula kɔnɔ, ne bɛ n bolo wuli, maa tɛ se k'a fɔ fiyewu k'i ye Togo ye maa dɔ nɔfɛ. A tɛ yen. Ne ni mɔgɔ min bɛ na yan, n'o ye Seko Mamadu Pujugu ye, a yɛrɛ dabali banna nin kelen la dɛ. Parce que madrasaden, n'a ye kalan kɛ fiyewu, a muruti, ale de murutilen don. A bɛ mɔgɔw kɔlɔsi de. A ko ale bɛ mɔgɔw kɔlɔsi kosɛbɛ. O tuma na, n'i y'o tugulen Seko Amadu la, tiɲɛ don dɛ, tiɲɛ don, walahi tiɲɛ b'a bolo. Tuma an b'a kɔ fo ka taa min kɛ. Sani ka taa, min b'a ne n'a cɛ gindo la, min b'a n'a cɛ kɛnɛ kan, ɲuman dogobaga, o ye fitiriwale de ye. A ye fɛn kɛ n ye fo n k'a barika da. A kɛ a kɔ ye si ye kɔrɔta barika, k'a k'a yɛrɛ si kɔrɔta ani barika. Seko Amadu k'an wele kunun, o min ye alamisa ye, a ko Togo, 50,000 jɛ minɛ sefa, o minɛ, kun foyi t'a la, o minɛ ko filɛ 50,000. Kanu de ye nin kɛ. Awɔ, kanu di, o de bɛ bila kanu ŋunu kɔnɔ. Awɔ, Ala kɛra kanu de y'a to ale bilala cɛw ɲɛ. Aa, ɲɔgɔnna ma ca. N b'a barika da kosɛbɛ, n b'a fo. Kalanɲɔgɔn minnu bɛ yan ani kalanden minnu bɛ yan, u ka dugawu kɛ Seko Amadu ye. Walahi cɛ in, Ala t'a labila, Ala t'a labila. Ne ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ, Ala t'a labila fiyewu. Jugu, i kan'i yɛrɛ sɛgɛn, Ala tɛ nin labila i ye fiyewu. Dugawu nisɔndiyalen yɛrɛ bɛ dugawu min kɛ, dugawu bɛ yen, barikada bɛ yen. O a dir'i ma, i ni ce, i ni ce, o ye barika de ye. Mais i yɛrɛ kelen ka t'i sigi ka miiri ka dugawu min k'a ye, ka jɔgɔ fila min seli ka dugawu min k'a ye, a bɛ fɔ o de ma ko dugawu. Ɔ, a y'o ɲɔgɔnna, a y'o min kɛ ne ye, a y'o ɲɔgɔnna min kɛ ne ɲɔgɔnna caman mun ye, ninnu bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ cɛ kelen ye. O cogo di ko Ala b'o labila? A tɛ bila. A tɛ labila dɛ. Ko sunkalo sera, 50,000 minɛ, i k'o kɛ sunkalo sɔngɔ ye. N b'a barika da ka n kɔrɔkɛ ka foli fana las'a ma. O bonya in k'a diyara a ye, a bɛnn'a ma. An bɛ taa ni kuranɛ ye. A ko minnu bana, n'u kɛra kafiri masa ye dugukolo sanfɛ, ko jigiyɔrɔ foyi t'u la ni jahimu tɛ. Yaslawnaha yawma din, olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, olu de bɛ u yɛrɛ sɔrɔ. Kumana olu b'u yɛrɛ sɔrɔ jahimu kɔnɔ sara don na, ka sabu o ye sara min sɔrɔ, sara in ma ɲɛ. O jara ni waati sera, i bɛ kɔrɔ. Ayiwa, inshallah. O tuma na, ko jugumankɛlaw sara don na, sara min bɛ d'u ma, o bɛ bɛn jahanɛmɛ taali sara de ma. O sara in t'u permettre ka taa alijinɛ la fiyewu. Awɔ, olu de ye nafolo sɔrɔ diɲɛ na yan, maga tɛ se ka k'u la fiyewu, ka adamadenw ni tɔɔrɔ fo ka s'a dan na. Kana ci i n'u cɛ diɲɛ na yan. Sinon u b'i ka tiɲɛ yɛlɛma kɛ nkalon y'i bolo, k'i minɛ k'i datugu fu, da tɛ don a kuma na. Da tɛ don a kuma na, wari tɛ fana tɛ sɔrɔ, u sɛgɛnna. O fangatigi juguw bɛ jamana kɔnɔ. Walahi. O waribatigi juguw bɛ yen. O bɛ yen. O kuma na, o mori juguw fana bɛ yen dɛ, o somaw fana bɛ yen, fo ka bɛɛ de niyɔrɔ fɔ a la. Walahi. Kuma Seko Amadu, ale de ko moriya tɛ nin ye. Moriya ye min ye, ka kuranɛ kalan k'a sidɔn, ka gindo kalan k'a sidɔn, ka yiri sidɔn, ka yiri ladɔn dɔn, ka adamadenw mago dilan, o de ye moriya ye. Ka maa dɔ ta tiɲɛ, ayi, k'o tɛ moriya ye. A y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna zawiya kɔnɔ. Cogo di e bɛna t'i sigi i ka yɔrɔ la ka moriya lagosi dɛ? E bɛ moriya lagosi, morikɛ in bɛ ka min kɛ jamana kɔnɔ, e sera k'a ɲɔgɔnna kɛ wa? Anw b'e lamɛn wa? Ayi. Kumana an bɛ taa ni tafsiri ye. A ko wama hum anha bighaibina. Lahara don, jahanamaden ninnu, n'u donna jahanamɛ kɔnɔ, i tɛ taa fɔ maa si kɔ ye waati si. I mana taa waati waati, u bɛ yen. O kɔrɔ b'a jira u ti bɔ a kɔnɔ, u bɛ yen kudayiden khalidina fiha abada, u bɛ yen. E Ala kana se. N bɛ don ka bɔ, n bɛ don ka bɔ, n'i ma don dun, o t'a bannen. A ye n ɲun, a ye n jigin, a ye n ɲun, n'i ma, n'i yɛrɛ ma doni ta dun, o t'o ko ban, i b'a lafiya. O tuma na, Ala kana se, Ala kana se koyi. Jahanamɛ min fiyɛra san 3000, ee, o k'o bila mɛ ka adamaden de kɔnɔ, farikolotigi, o jeni tɛ jeni fitinin dɛ. Mun bɛ anw jala gɛlɛya nin na? Diɲɛ nata fitinin. Ne ko jigiya jumɛn de b'an ye k'a fɔ ko lahara an bɛ nin kojugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'an bɛ taa kisi? O jigiya jumɛn de b'an ye? Wa jigiya jumɛn de fana b'an ye? Hakililasigi jumɛn de fana b'an ye k'a fɔ k'an bɛna to yan? O tɛ yen. O tuma na, min ye fura ye dɔrɔn, an ka segin Ala ma. Ko wama adraka ma yawmudin. Ko Muhamɛd, jɔn de y'i ladɔnniya sara don na? Thumma ma adraka ma yawmudin. O kɔfɛ, n b'i ɲininka, Muhamadu, jɔnni de ye e ladɔnniya sara don de la dɛ? O n'i m'o don dɔn, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. A ko n'i m'o dɔn, Muhamadu, sara don de ye don ye, don min maa tɛ se ka fɛn ɲɛ i maa ɲɔgɔn ye bilen. Inshallah, kuma bɛ kuma ɲɔgɔn ya ko maa tɛ se ka fɛn ɲɛ maa ye don min, o de ye sara don ye. Min b'i bolo, i bɛ sara min ye, o dɔrɔn de bɛ d'i ma. Maa ta tɛ d'i ma dɛ. Ko wa ko o don koɲɛ bɛɛ lajɛlen, o bɛ segin ka taa masa Ala subahana wa taala kelen pe. Maa da t'a la dɛ, fo n'a yɛrɛ kuma di maa min ma, i ka kuma. Sinon da tɛ se ka lama, ko kuma tɛ yen o don. Bɛɛ lajɛlen jɔlen b'a se ka kuma fo Ala subahana wa taala. Limani mulki yawma lillahi wahid al-qahhar. Fanga tigi ye jɔn ye bi? Fangaba tigiw bɛ min? Mɔgɔ bɛɛ jeli don lillahi wahid al-qahhar. Karabali masa, se masa, k'o y'ale ta ye. O kumana, an bɛ kuma ɲɔngiri yan ka foli di Seko Amadu ma, ka foli di nabaa bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman dɔn ye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتم ويستسقى القمر بالوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد الحمد لله رب العالمين. لله. Ayiwa, ale silamɛw, an b'a fɔ ka barika da. Togo, i ni ce, Ala k'i sara. An ye nin mɛn kosɛbɛ. Min fɔra, an y'a mɛn. I ye sura min ta, adamadenya yɛrɛ don. Ala ye an da vraiment, a y'an kunna da. Minnu b'u kɔrɔta Ala kunna, a y'u kunna da. I y'o de kalan an ye. Adamaden dara suwarayaw cɛma ka kɛ suwara ɲuman ye, ka hakili d'i ma i ka dumuni fɛ k'a woloma. Maa si t'a hakɛ dɔn. N'a ka di ye, i bɛ semaine kɛ ka tulumafɛn dama dun. I y'o kuma minnu fɔ, an y'a mɛn. Ala k'an ka mɛnbaa ye. An ka sara, Ala kana minɛ si jini kɔnɔ. N'o tɛ, o ka gɛlɛn kosɛbɛ. O kɔfɛ, an bɛ foli k'an kanubaw la. Ani silamɛya ye kanu ye. Togo bɛ ka fɛn dɔw fɔ, n'a y'a fɔ ne jaabi tigɛ de. A bɛ kɛ. Ne jaabi tigɛ. A bɛ kɛ, a bɛ kɛ. Lahara, maa kana da i yɛrɛ la ko lahara b'i ɲɛ dɛ. Walahi. Ne taara so de. Walahi. Toujours ne b'a ye i b'a fɔ n ma foyi kɛ. Ma foyi kɛ. N bɛ k'a ɲɛɲini de, ni n sera ka fɛn kɛ sani se ka jɛ. I ka ɲumanyabaden, juguya kelen pe, e de b'a tiɲɛ pewu. Tiɲɛ. Juguya kelen haka jɛ, i ka maa dɔ hasidiya i dusukun la dɔɔnin dɔrɔn, o b'i ka ɲumanya dun di. Tiɲɛ. N ko seli dɔ ye alabato dɔ ye, i b'a ɲini Ala fɛ ko Ala kunna min bɛ jɔn na, n'a bɛ jɔn futinɛ, ka futinɛ ka kɛ Ala sɔsɔ kan ani ka k'i jɔnɲɔgɔn kan, Ala ne b'a ɲini e sera k'o bɔ Mahamadu la, Ala ne ta bɔnna. Siribe. Ne k'o ɲini Ala fɛ de don o don. Walahi. Ani k'an ma na mun ye ne fɔ ko Ala ko jogo dɔ bɛ ne la, ko Ala n k'o ka jugu dɛ. N k'o ye jumɛn ye? Ko ne b'a fɛ i k'o nɔgɔya, ko Ala ne bɛ tiɲɛ fɔ kojugu. Sikaso ka cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko n denkɛ, e b'a fɛ an ka san nkalon de di yan. Tiɲɛ fɔ, tiɲɛ fɔ Segu. Ne bɛ tiɲɛ dɔw fɔ, n'a tigi yɛrɛ taara fo ne bɛ nimisa. O b'a fɔra a ma, a ti bɛn a ma o. Mais n ye min fɔ a ye, Ala ta, mais a ti bɛn a ma. A b'a fɛ an k'a dabiri ten, an kana foyi fɔ. Ala k'an tanga. Juma in na, an nana ɲɛ da ɲɔgɔn kan bi. Maa minnu bɔra yan jumadon, hakili la o caman bɛ yan bi. An b'a ɲini Ala fɛ, juma wɛrɛ an ka n'an ɲɛ da ɲɔgɔn kan. N y'a dɔn juma wɛrɛ kan ka sɔrɔ ani seli cɛ dɛ. A bɛ sɔrɔ kelen bɛ yan. Ɔ, i y'a ye, juma kelen nin ye nin bannen ye koyi. Nin sunkalo dumanba in, a taatɔ filɛ nin ye. Ni Ala sɔnna, juma wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Juma wɛrɛ ɲumanya se min mana k'an ye, an b'o kɛ. Ni Ala sɔnna, sukaro ko t'o la, seli malo ko jɔrɔ b'an na, a nako jɔrɔ b'an na. Se kɔni, ne bɛ k'o ɲini Ala de fɛ. Ala k'a nɔgɔya. Diɲɛ sigilen bɛ koba kɔrɔ dɛ. Faamaw, ni Ala y'a dan ne ma, a ka wari min bɛ biro kɔnɔ, a bɛ a cɛ ka na n'a ye, n k'a di Ala ka jɔn ma. Ala ko karaba ye. Nka u ti sɔn o. U t'a nin cogo dɔn. N'u y'a di musokɔrɔba kelen, cɛkɔrɔba kelen ti si bi f'a nisɔndiyalen, f'i bɛ jigin bɔ i ka dilan ta ka bala i yɛrɛ la. Kɔdimi ni senkuruba dimi bɛɛ b'i ba. Faantanya b'o juguya o de ma. N'o tɛ, i b'i pan k'i cun sisan. O y'a sɔrɔ 100,000 kurulen k'a da i kɔrɔ ye, i b'i pan k'i cun sisan. A ye dugawu kɛ Suba Amadu ye. Ne k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka tigiya k'an kɔ ye cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ni cɛmisɛnw, k'an makan d'an kɔ ye aw caman kunna. Ala min bɛ dɔn, ne y'o de fɔ Ala ye. Ne taara Maka wa, Ala n'i ma wari di yan, n ka maaw hiji caman, ne ti taa bilen dɛ. K'a fɔ ne kelen y'a sɔrɔ, n kelen ta ka taa. Ne bɔra yen ka ban. Ɛ, minisiri ye billet dɔ ta ka di ne ma o. A ma kɛ maaw ɲɛna. Salon sini yan. N ye maa dɔ wele ko nin minɛ e ka taa. Ne bɔra yen salon. Ni Ala ye caman di wa, an bɛɛ bi taa. N b'o ɲini Ala fɛ. Ɲumanya fitinin b'an bolo, an b'o di Ala ma. Ne bɛ yan, n b'o de f'a ye. Kabi Ala ye ne da, banki, ne ye banki numéro créé siɲɛ 4. Ne denw yɛrɛ hinɛ bi ne minɛ. Banki numéro k'a dilan siɲɛ 4 banki la. Ee, ka taa wari bila banki la, o tɛ juguya ye yan. Ni n taara bila, a bɛ sa yen, a banki numéro bɛ ban yɛrɛ yɔrɔ ye, ne tɛ taa yen. Anw ta ma mɔ, an b'o di maaw ma. Ne ɲɛsigi ɲɛsigi ko ne ɲɛsigira de ni ma ni ɲɛsigi don anw kun ti kɛ fɛn ye o. Donc ko in bɛ Ala bolo. A ye bonya kɛ. Karamɔgɔkɛ bɔra k'a fɔ n'i ye hɛrɛ di Ala b'a ji di. Ne ti maa ɲɛ filɛ o la wa ne bɛ n denw kɛlɛ min na o den u b'u sigi k'u su ka k'a kan ne ko e tɛ se ka ɲɛni kɛ wa. Hɛrɛ di a di o de ma n bɛ fɛn dɔ d'u ma n di mɔgɔw ma i dege o la a di. Nka a bɛ bilen ne yɛrɛ bolo ne bɛ maa dɔw lajɛ sitana man ɲi ne bɛ maa dɔw lajɛ o juguya kɛcogo n'u yɛrɛ ne b'o lajɛ ne ko ne tɛ se nin na de wa. O fana o ye jogo dɔw ye dɔw la dɔw bɛ se o la kosɛbɛ u bɛ juguya kɛ ka fɛn dugu dugu ka kow dugu ne tɛ se ne b'o dege ka dɛsɛ n'i ye ko kɛ ne yɛrɛ la n'i nana dɔrɔn i b'a dɔn sigilen na ko siko min ne kɔrɔ la i b'o dɔn n tɛ se k'a dugu o tuma n b'a fo k'a barika ɲumanya fitinin bɛ an b'o kɛ Ala ka jɔnw ye. Ni Ala sɔnna ni nin tɛmɛna n bɛ k'o de f'a ye an ka dugu ninnu an bɛna wuli ka dugawu k'u ye waati dɔ don dɔ tilew bɛ yen an b'o tile kelen ta an bɛ taa bɔ dugu in dɔw la ka dugawu k'u ye an ka zawiyaw musow cɛkɔrɔbaw bɛ dugu o dugu la farada b'o la mundula b'o la dara b'o la kungojan b'o la a ka ja dugu o dugu an b'a kɛ an bɛ taa ɲɔ ka dugawu kɛ ni bonya b'an ye ka k'u ye ka k'u ye fana Ala kama. N b'a ɲini Ala fɛ zawiya o ye zawiya ye yɔrɔ ka jan seli mana surunya zawiya yan n bɛ misi kelen d'a ma a bɛ n'o fa a b'o tila ɲɔgɔn na a bɛ taa seli kɛ n'o ye. Ni zawiya de ka ɲi o misi kelen se bi kɛ n ye n b'o di zawiya ma a bɛ n'o fa yan seli i komi sini yarɔ seli bi bɛn alamisa ma alamisa sɔgɔmada ninnu o tuma araba don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a bɛ n'o misi fa tila ɲɔgɔn na yan hali ni min ye na sɔrɔ da i ta ka sa o b'i bɛn. Salamu aleykum wa rahmatulah an ka taa mɔgɔw ka baro dun. An ka jɛ ka dugawu kɛ seko ye Ala k'a mɛn an kɔrɔ ka si kɛ ni kɛnɛya di an ma. An ka jɛ ka dugawu kɛ seko ye Ala ka seko mɛn an kɔrɔ Ala k'an ɲɛ mɛn Ala k'an mɛn an kɔrɔ. Ala ka seko ni mɔgɔ ka seko. Ala ka jetura minnu bɛ yen ni Ala bɛ k'u kɔlɔsi i b'a fɔ Ala kira y'a ka kira kɔlɔsi cogo min i b'a fɔ Ala y'a ka cidenw bila k'a ka kira kɔlɔsi cogo min Seko Amadu Ala fana bɛ ka cɛw bila k'i kɔlɔsi o kɔlɔsi cogo de la Seko Amadu e ye fɛn jumɛn sɔrɔ dugukolo sanfɛ k'i y'a fisaya adamadenw ma o fɛn tɛ yen Seko Amadu e ye fɛn jumɛn sɔrɔ k'a fisaya Ala ma o fɛn tɛ yen nɔ an ye karamɔgɔw ye olu bɛ fɛn sɔrɔ ka. Kɔnba ɲawale. Ɲamale. Aisata Kojo. Kɔnjɛ Jara. Dramane Sangare. Seko b'a fɛ ka fantanya de kɛlɛ Mali kɔnɔ. Dirisa ka fanta. Alimami yɛrɛ bɔra k'i jɔ a falicogo tɛ fada cɛman fɛ yan. Ah, fada cɛman. Ayiwa. Salamu aleykum. A y'a fɔ k'an ka dɛmɛ. Ayi, juma wɛrɛ bɛ yen. Awɔ, awɔ. Juma wɛrɛ bɛ yen, a b'i Ni Ala sɔnna. Ya Rabbal alamin. Amin, amin. Amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Ala deli. Muhammadu ka Ala an b'o deli. Isa ka Ala an bɛ Ala deli. Seli hami bɛ maa min na Ala ka musaka nɔgɔya. Fariga bɛ maa min na Ala k'a ban. Tɔɔrɔ bɛ min kan Ala k'a ban. Min ta ye denmuso furuko ye Ala ka furu d'a ma. Min ta ye denkɛ ka baara ko ye Ala ka baara d'a ma. Min ta ye bɛnbaliya ye Ala ka bɛn don a n'a cɛ cɛ. Min ta ye sɛgɛn ye Ala ka fantanya ban. An b'o ɲini Muhammadu ka Ala fɛ. Musa ka Ala fɛ. An b'o ɲini Isa ka Ala fɛ. Yunusa ka Ala fɛ. An bɛ Ala deli. Min ye Muhammadu ka Ala ye. An bɛ Ala deli min ye Zakarija ka Ala ye, an bɛ Ala deli min ye Ayaya ka Ala ye, an bɛ Ala deli min ye Eliyasu ka Ala ye, an ye Ala deli Idrisa ka Ala, an b'o Ala de ma, Yuba ka Ala, an ka b'o Ala de ma, Nuhu ka Ala, an b'o Ala deli, Lutu ka Ala, an b'o Ala deli, Ibrahima ka Ala, an b'o Ala deli, Zakariya ka I tɛ ka ɲɔgɔn ɲɔgɔnna bɛɛ Mali bɛɛ a ɲɔgɔnna tɛ yen, Mali bɛɛ, Mali bɛɛ a ɲɔgɔnna tɛ yen nɔ. Seko Amadu, i tɛ ɲɔgɔn da Mali bɛɛ a tɛ yen, Mali bɛɛ. Heyi, walayi faden juguya ti da kan sa, teri juguya ti da kan sa, jɛɲɔgɔn juguya ti da kan sa. Den cɛman ni den musoman, n'i tora janfa la, i b'a to yen, ba ti muso den ala ko. Mali bɛɛ tɛ ɲɔgɔnna tɛ yen, Mali bɛɛ. Ne jeli Alasani ko tɛ, ne ti maa dogolen ye. Alasani, Naamu. u ye kuma kelen fɔ misiri kɔnɔ. Naamu. An b'a ka mikɔrɔ minɛ fo k'a fɔ. Naamu. Seko ye. Naamu. Malakaw ka kuma. Naamu. Ani silamɛw ka kuma. Naamu. A ye misi ko min fɔ. Naamu. A ye baloko min fɔ. Naamu. Ala k'a tugu a si. Ami. K'a ye fɛn min k'an ye. Naamu. K'a tolen an kɔnɔ. Naamu. K'a banni kan. Naamu. Ko bɛɛ lajɛlen ko ten ko Ala ka Naamu. hɛrɛ k'an ye. Ami, ami, ami. I Jabate. I Jabate. I Jabate. I Jabate. Seko, musokɔrɔbaw ko ani jɔkɔrɔbaw ko ko ka foli k'i ye. Ko a ka barika maloko la, i k'a barika sukaroko la, i k'a a di kira ma. Olu t'a di Ala ma, u t'a di kira ma. Seko Amadu, e de b'a fɔ ko maaw ka ɲuman kɛ, ka ɲumanya kɛ maaw ye. Seko Amadu, e de bɛ fɔ e latigɛ maaw la. Seko Amadu, I ka cɛ ka taa. Maa caman bɛ yen, a b'a fɔ a ye ɲuman kɛ, a tɛ se ka ɲuman kɛ. Maa caman bɛ yen, a b'a fɔ k'a ye ɲuman kɛ, a tɛ se ka ɲuman kɛ. Seko Amadu, e ye ɲuman kɛ fɔ, e yɛrɛ de bɛ tila ka ɲuman kɛ. Seko Amadu Sidibe, e ye ɲuman kɛ fɔ, e yɛrɛ de bɛ tila ka ɲuman kɛ. Maa caman bɛ yen, mori caman bɛ yen, a b'a fɔ a ye ɲumanya kɛ Ala kama, a ye ɲumanya kɛ kira kama, a tɛ ɲumanya kɛ. Seko Amadu, e de bɛ ɲumanya fɔ ka tila ka ɲumanya kɛ.